أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أمالما مغازين دي مالي تبه لاجباو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ni ansigile yanga juma tafsiri kane ka mime ke juma magazine di Mali TV kan bi amena wuli Qur'ane suran kemeni tanikele na la katanye yana anga do kono amba fo ko sambe alaka sanchamanyirana alaka heraw cheya alaka lanyinu sabata alaka hinanga tabawla alaka nyiraw nya kan taw do kono o suran kemeni tanikele na ino e suratu tabatiya daya amena wuli bismillahir rahmanir rahim Allah subhanahu wa ta'ala ko tabbati ada abi lahabin wa tabba ako abi lahabi ka bolo fla halakira ane ayere kun ma agine anhu maluhu wa ma kasaba ko akan na folote fuinya aye ane aye fere mununtige sayasilan naran iza talahabin ko akabina do tasuma kono mimbe mana wa imra'atuhu hamalatul hatab ane amuso min tumbe logo kurun doni kabla kiranye nu bina do tasuma kono pumamina fiji di ha hablun mi masadin ko ba soro juru chorlembe ukana kabini ntamaru fula ka wala le ke sura inkan abu lahabi ore tu yala kira faninchini doy kira ka kira ya fole ale masaka jena e fiu parce que kira ya yoro mi be kira la ale maseko yi ale ka yeta kira dron mbalma ke saraka ademi asura musoma jingi demi na yatime den ale ka yeta keroi me kira ya yoro mi mbala amase ko yi donc ale wulila ki chesri ka be ko imbali choko bela ni akan na fulo anaka se o ni Qur'ana aya jigna sura jigna ka foko ala kira ka hagilisi ko abu lahabi ko abulo fla halakira na yere ku be o koroy bolo fla koroye mogo fanga ika na fulani ka se meni sura jigina ka soro amake ni jigina ka san chamange ka soro min fora o make ma agine anhu maluhu ku foite abu lahabi ka na fulote foinya aye anaka fere ketau sayaslan naran izata lahabin ka bina do tasmaro mime mana o tasma mana tayi o tuye badri keledi badri kele ko mi kira ya kuma wala na fara ko tasuma hala yere ka bomana gara bi fo ki kana fitne wuli wala i kana tasuma wuli a tasuma in korote ni nyoro la ko lahara ko dunga diere kono ya abu lahabi dunani tasuma kono parce que ni sura jigna ka asro islamo ka kele chama masi bo badri kele sele abu lahabi yere yi labe ado kana kafiri tunga chanko sebe aya labe nga yele so kunjero ko bi ko ni ko muhammadu kaka ko be bang ayi labe ni la min tunga boko sabe donc ale yele na so kunjero kele girina minke jondo utara kata talunga bi ataloni ka bi uye horondo wele o ka kungulo tige ma kungulo tige yoro akon ya gele awmo ko na ben kungulo tige aya tige aka anka jamnya mbato aka do ko maga ma bado du ka kana mmani kantige o koro u kana kantige fo kungulo jula o ka tige ka jamnya to aka do kale maga ma bado wo kira ya kuma la ko abu lahabi ka bina do tasmaro min mana jigi ore tu badri kele o fitne min wulila ala ka kuma dafarai wa imra'atuha amalatu lahato ko ana muso min ye logo doni baye parce que muso in fana ne ala kira tumbe ta misri la dibire tumbe yele ko tlete ale tumbe wonu ani fenkuru nje ka ta bla ala kira nye o atumo fenkuru munun je ka ta bla kranye ala ko adum kuma tasmano ko basro tamaro fu chanale do akana akrate badri kelela ubela jele halakira lairu min tara ala fe ko bina do tasma kono o tuyo e halika asro tafsir tigi chama maji ya ka fo lahara jodo fo mo ka famu ka fo Qur'ana be fen chama fo ko ni mina ke o kira chama dafara wa halibi olu do be ka dafa misali la na fara ko ni fe mina ke do ba jiya ko lahara drone ko ni sura injigna abu lahabi mi ga le ka kunye be dafara je kono ya afara badri kelela ka amane fa tara do fitnena mi ga boko sobe na turula ore Qur'ane sura tan kele nay no e suratu tabatiya dae o de o tafsiri
an bɛna bi tafsiri jɔya ni ala sɔnna juma wɛrɛ an bɛ taa ɲɛni dɔwɛrɛ aw salamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh. foli an sanni an b'o taga di magasin jumani filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na k'aw bisimila ka sɔrɔ kɔrɔfɔ ale kɛnɛ kan min bɛna se aw ma juma o juma kuranɛ tafsiri ale kɔfɛ aw denmuso n'aw balimamuso Aisata Sise fo ka taa se seerew ma ani bɛna aw baro wagati kunkurunnin o kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la Seko ale ye kɛnɛ da sɔrɔ Seko salamu alaikum. wa alaikum salam wa rahmatulahi wa barakatuh. Sise seli jara wa aw sara alhamdulillah ala ka san caman yira an na ala ka hɛrɛ caman k'an ye ala k'an ɲɛw mɛn ɲɔgɔn na k'an lajɛbaa bɛɛ sanbɛ sanbɛ ko ala ka sa caman yira u la. amina rabi. Ok Seko foli diyara an ye lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen daminɛ nin wagati in na an bɛna don an ka sugu ale kɔrɔ sugu kɔnɔna la nin wagati in na sugu 5 o b'an bolo nin wagati in na maa fɔlɔfɔlɔ ale yɛrɛ ye commerçant ba ye ale yɛrɛ de sugura k'a ye k'a fɔ k'ale bɛ ka a yɛrɛ farila sugu kun yalima o bɛ mun ko fɔ Seko. alhamdulillah rabbil alamin. Sise ni mɔgɔ min nana sogo k'a ye k'i bɛ k'i yɛrɛ sogo dun o tɛ kojuguba fɔ a b'a yira k'a fɔ a tigi bɛna don lajarabi dɔɔnin kɔnɔ wari fɛn o fɛn maralen tun b'a bolo a bɛna o wari kɔrɔ de dunni daminɛ o bɛ o ɲɔgɔnna ko fɔ. ok o faamuyara Seko mais n'a y'a sɔrɔ a tun bɛ ka fɛn wɛrɛ dun mun n'a farila sugu fana tɛ kelen ye yalima o fana bɛ mun ko fɔ. bon n'a y'a sɔrɔ a tun bɛ ka fɛn wɛrɛ dun min ni a farila sogo tɛ kelen ye o bɛ dépend sisan a tun bɛ ka fɛn min dun misali la n'a tun bɛ ka sogo tobilen dun o b'a yira a bɛna sɔrɔ kɛ yɔrɔ dɔ la min ni a ka wari kɔrɔ tɛ kelen ye. ok o faamuyara Seko kɔrɔ filanan o tɛ dɔwɛrɛ ye sa nin ye maa dɔ ye ale sugura k'a ye k'a fɔ ko maa dɔ de bɛ ka dɔn kɛ ka don u ka du kɔnɔna la mais a sigilamɔgɔ donnen du kɔnɔna la jamana ka k'u ka duden dɔ ye yalima o bɛ funu ko fara. o sogo ka di kosɛbɛ yarɔ dɔn sogo la a kɔrɔ ka can kosɛbɛ yɔrɔ dɔw la a bɛ balawu ko ta nka nin yɔrɔ la nin bɛ hɛrɛ ko ta i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min k'a tigi ko k'a sogora k'a ye mɔgɔ dɔ bɛ ka dɔn kɛ ka don olu ka du kɔnɔ mais a donna du kɔnɔ dɔrɔn a kɛra i komi olu ka duden dɔ don o b'a yira k'a fɔ o du kɔnɔ mɔgɔ ninnu bɛna hɛrɛ balalenba sɔrɔ u sigilen tɛ ni hɛrɛ min o b'o ɲɔgɔnna ko fɔ. mais n'a y'a sɔrɔ a sigilamɔgɔ tun ma yɛlɛma ka k'u ka duden dɔ ye f'a kɛra maa gansan yalima o bɛ ko fɔ. o kɔni o tun bɛ kibaru jugu dɔ cunni ko fɔ k'a ye a bɛ ka dɔn kɛ ka don maa dɔnbali a donni fɛnɛ a ma kɛ duden ye o bɛ balawu ko dɔ cunni ko fɔ o sigilen tɛ ni min ye misali la dɔw ka ɲɔgɔn gɛn ka na don du kɔnɔ dɔrɔn ka na ɲɔgɔn sɔgɔ ni muru ye o n'o ɲɔgɔnna ko a b'o de ko fɔ. ok o faamuyara Seko maa sabanan ale yɛrɛ de sugura k'a ye k'a fɔ ko ale sigilen bɛ yiri dɔ kɔrɔ yiri mun ale bɛ k'a ye k'a fɔ a bɛ ka fali a bilamaga hakɛto so ka se ka ale bo cɛ yalima o bɛ mun ko fɔ. alhamdulillah rabbil alamin ni mɔgɔ min nana sogo k'a ye i bɛ ka so bo fura surtout ale ko k'ale tun sigilen don yiri kɔrɔ a sogo k'a ye sigilen bɛ yiri kɔrɔ d'abord o b'a yira k'a fɔ a tigi bɛna jigiya ɲɛnɛma sɔrɔ maaba dɔ fɛ k'a ye a bɛ ka so bo fura o yɔrɔ la o b'a yira nin tigilama bɛna baarada dɔ sɔrɔ maaba dɔ fɛ a bɛna wari caman sɔrɔ baara min sababuya la o b'o ɲɔgɔn ko fɔ. ok misala n'a sugura k'a ye k'a fɔ ko a tun bɛ ka sigilen bɛ yiri min yɛrɛ kɔrɔ a bɛ k'o yɛrɛ bulu yɛrɛ de furan yalima o bɛ mun. n'a y'a sɔrɔ ale sigilen bɛ yiri dɔ kɔrɔ a bɛ k'o bulu furan nka bulu jalanw don o y'a ta damɔ kɔrɔ ye nka ni bulu kɛnɛw don o y'a ta damɔ kɔrɔ ye a sigilen bɛ yiri min kɔrɔ n'a y'a sɔrɔ a bɛ ka bulu furan nka yiri ninnu jalen don o b'a yira k'a fɔ a bɛ patron min bolo o ka nafolo bi sɔn ka dɔgɔya dɔɔni ale tile rɔ k'a to o b'o ɲɔgɔnna ko fɔ. ok o faamuyara Seko maa naaninan ale yɛrɛ ye ekɔliden ale sugura k'a ye k'a fɔ ko fiɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ale ka mara kɔnɔna la. Sise o sogo ka di kojugu ekɔliden ka sogo k'a ye ko fiɲɛ b'a ka mara kɔnɔ ale bɛ ka fiɲɛ yamaruya taa nin yɔrɔ la taa ci karisa ka foro la walima taa ci karisa ka so o den sina n'o y'o sarakaw bɔ o b'a yira k'a fɔ o bɛna kɛ masakɛba ye don dɔ a ka masaya yɛrɛ ka bon jamana kelen ma a bɛ masaya fɔ min bɛ se ka kɔntina don i n'a fɔ n'i ko farafinna tɔn peresidanya a b'o ɲɔgɔnnaw ko fɔ o b'o o ɲɔgɔn ko fɔ sisan. ok o faamuyara Seko mais n'a y'a sɔrɔ fɛn yɛrɛ tun ma kɛ fiɲɛ ye k'a kɛ ko dɔwɛrɛ mun ni fiɲɛ tɛ kelen yalima o bɛ mun fɔ.
bon n'a y'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ b'ale ka mara kɔnɔ a b'olu yamaruya i n'a fɔ jinɛw walima jinɛw ni wɔfulɔninw o fɛnɛ ka di o bɛ masayaba ko fɔ fɛnɛ nka o masaya tɛ fiɲɛ t'a bɔ o b'a yira a bɛna jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ jɔyɔrɔ min n'a bɛ mɔgɔw mara o kɔnɔna na o fɛnɛ b'o ɲɔgɔn ko. Ok, o faamuyara Segu. An ka sogokɔrɔ laban o ye cɛlamɔgɔ ye min yɛrɛ sogora k'a ye k'a fɔ k'ale ye muso furu muso min ale ye mɔgɔ farilafiyɛ et puis fana a tigilamɔgɔ fana ka so. A sogo kɔrɔ ka di nka sarakabɔ b'a la ni mɔgɔ min nana sogo k'a ye muso furu muso ye fini kirikirikiri nka a kundumaw fana ka surun o b'a yira k'a fɔ a tigilama bɛna sɔrɔba kɛ nka a tigi tɛ kɛ maa si maa ye dɛ ni sarakabɔ ma kɛ a bɛna sɔrɔba kɛ sɔrɔ in ka bon koyi nka si tɛ y'a la o b'o ɲɔgɔnna ko fɔ. Ok, o faamuyara mais n'a y'a sɔrɔ muso furu in a kun bɛna muso furu mais a perepere ma tigɛ a ma kɛ finman ye a ma kɛ jɛman ye a kɔni m'a perepere lasigi o bɛ mun ko fɔ. O ka fisa a bɛna diɲɛ sɔrɔ nka a diɲɛ sɔrɔ in bɛ kɛ bi ka di sini man di o kɔrɔ ye waati dɔw bɛ ja waati dɔw tɛ ja ten kosɛbɛ k'a ye muso furu a couleur ma perepere latigɛ o bɛ gɛrisigɛ ɲagamilen ko fɔ. Ok, o faamuyara Segu ni ne kun ye bi an ka bi sogokɔrɔ fɔ ale kɛnɛ ye sa nka sɔnni an ka bɔ kuma kɔnɔna na n bɛna kuma kuncɛ kuma di Segu ma folikan b'o bolo a bɛ se k'o kɛ cogo min na Segu. K'i fo Asata Sise i ye denmisɛnninya la k'i kɛ mɔgɔkɔrɔba ye Ala ka ɲinitaw bɛɛ nɔgɔya Ala ka sa caman yira an na an lajɛbaa bɛɛ an bɛ yafa ɲini a bɛɛ fɛ an kɔni don o don an sigilen bɛ nkalontigɛ in na yan k'u ka yafa an mɔ dɛ nka a fana ye dabɔlen don min kama an ma dabɔ wariko kama a ma dabɔ sanuko kama Ala yɛrɛ ko Ala y'i sɔn fɛn min na k'i k'o dɔ di mɔgɔw ma bon ni fɛn dɔ dɔnniya b'e la e fana ka to ka mɔgɔw nafa n'a ye an ka ɲinita ye nin dɔrɔn de ye o de tun ye foli labanw ye. Ok, o faamuyara Segu a diyara n ye i ni ce i ka wulikajɔ la k'a fɔ an filɛbagaw ye ko nin bɛ dansigi an ka bi sogokɔrɔfɔ la an b'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ko hakɛto ɲini ani yafa an b'o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ san hɛrɛ Ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka san wɛrɛ jira an na an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wagati wɛrɛ.